Balimaw ani kuma très urgent et très incroyable. Balimaw aywa amboraka information sur 600 ko Kidali ko Ukrainien ka service de renseignement mo nu ka expert munu be drone fait ou be kata drone Ukraine be ka drone kelemi ka irisi la frappé de ou be kata rebelu de deme renfort de be kana Kidal. La bataille pour la reconquête de Bamako est en pleine préparation en tendugo aula. Ou be kula ben Kidali ou be ka renfort bla kana Bamako ya fan nu fait ou be kata arman duru ça dit que en tout fait munu made ou be kata no de Kidali be ka comment faire robinam français ou ka expert mettre là ka be prévu dans la salle non mais là comment fait bi mardi 12 mai 2026 wallahi ou yere da fo si la ngani nogo boro la peu français koko ou be fait comme Mali yere de mene ka kutay ou mat ko bleu boro ya fo mat ko bleu. Donc, ma bana sixi barabla. Di vidéo to ko film terminé. Malion nangena nga do nga jamana keni. An sarana worom keni abeka o de beka nabi. Malion ube kata drone installation de kek Kidali. Ali attaquer mun kera e banka sigoro la. Ayeta doso nyininga drone de bubulu sa. Blende bubulu, drone bubulu. Arman kura autant de beka anga jamana yere uye mun ke sir la de. C'est le scénario syrien qui est en pleine préparation. Men da men tigila de men yere kuma kan kala ou yere da de be ka fo Malion an ne nga jangu yere kuma kana me. Attaques menées par des djihadistes. Georges, la France a officiellement quitté le Mali, elle a même été chassée. Et pourtant, vous nous révélez ce matin qu'elle agit toujours en sous-main, grâce notamment à de discrets relais au parcours particulièrement sinueux. Ça mérite quelques explications. La France, en effet, Thomas, n'a pas de soldats au Mali où depuis 15 jours, une alliance entre des djihadistes et des rebelles Touaregs ont conquis plusieurs villes et cherchent à faire tomber une junte pro-russe qui ne nous aime guère. Et pourtant, d'autres militaires dans l'orbite de la France sont à l'œuvre. Il s'agit, selon une source sécuritaire française, d'unités du renseignement militaire ukrainien, le GUR, qui opère en coordination avec les rebelles Touaregs. Et parmi ces unités, il y a quelques dizaines d'ex-légionnaires ukrainiens, des francophones. La France joue sur le vivier des nombreux militaires ukrainiens passés par notre légion étrangère. Les rebelles indépendantistes Touaregs veulent affaiblir la junte au pouvoir à Bamako. Quant aux Ukrainiens et à nous autres Français, on veut faire mordre la poussière aux supplétifs russes de la junte, les ex de la milice Wagner, renommés l'Africa Corps, qui ont tout fait pour nous faire partir d'Afrique. C'est un partage d'intérêts, alors que les rebelles Touaregs ont une ancienne relation avec les services de renseignement français au Sahel. Bon, c'est pas tout à fait la première fois non plus que les Ukrainiens sont en première ligne dans cette région. En effet, dès le début de l'année dernière, le service de renseignement ukrainien avait proposé aux autorités françaises un plan détaillé pour déloger les juntes de la région du Sahel et faire reculer leur ennemi russe. Des juntes qui, du Niger au Mali, avaient chassé, vous vous en souvenez, les unes après les autres, la France de cette région minée par les djihadistes. Mais à l'époque, Paris n'avait pas donné suite pour des raisons sécuritaires. La France ne voulait pas apparaître, même de manière déguisée. Cette fois, le verrou semble levé. Le paravent ukrainien a l'avantage de nous permettre de ne pas coopérer avec les djihadistes liés à Al-Qaïda, alors qu'en revanche, nos liens avec les Touaregs, qui cherchent l'indépendance de leur région, sont bien connus. Ouais, enfin, quand même, le plus étonnant dans tout ce que vous dites, c'est que ce jeu d'alliance, il se fait au final au profit des djihadistes. Vous avez commencé votre propos en disant que les rebelles et les djihadistes sont alliés en ce moment. C'est un jeu d'alliance surprenant, c'est vrai, sans remettre à des Ukrainiens qui aident des rebelles Touaregs associés à des djihadistes qui sont nos ennemis. On est dans la froide réalité du terrain. Cela s'appelle hiérarchiser ses ennemis en vue de parvenir à un objectif commun, encore une fois affaiblir les Russes et leurs alliés au Sahel. Alors face à une situation quand même délicate, la France limite son aide opérationnelle à ses relais ukrainiens, à du soutien technique en matière de transmission notamment. Ce jeu de billard à plusieurs bandes avait été repéré et dénoncé l'an dernier par plusieurs pays du Sahel. Mais sur le terrain, ce front commun anti-russe et anti-junte marque des points. On l'a vu depuis 15 jours et l'été dernier déjà, les militaires maliens et leurs supplétifs russes avaient subi une défaite sévère dans le nord du Mali. Interrogé hier soir, le ministère des Armées à Paris nous a répondu que si les militaires ukrainiens avaient quitté la Légion étrangère pour servir l'Ukraine de la manière qu'ils jugent utile, la France n'avait pas d'autre commentaire à faire. Oh, c'est un monument de langue de bois, ça, comme réponse. Voilà. Merci beaucoup à vous. Donc, Mali, on peut la dire comment, mais à Bora Dougoula, c'est ça. À Bora Dougoula, Peu, Francie, service de renseignement, Oluni, et rebelle au front de libération de l'Azawad, ou bien Baraka Nyokombulu. Ni a ne b'a fɔ kuma bɛ n ka vidéo la n ko Asimi Goïta
sokono kele kana ke ka jamana kono munya Assimi affaibli bi parce que ay bekele mogo ya deme kuno anoshi mandi bi mogo ya deme kuno ashini mandi bi bo jugu ye Kidali minana Bamako encercler lendu uyo kaledi kube Assimi genga bo fangala ka capitaine Ibrahim Traoré ko genga bo fangala ka général Tiani ko genga bo fangala awa uba damena ni Mali de folo yi général Tiani ye kuma info amena de Niger président général Tiani ay kuma info amena Niger président général Tiani ye kuma info amena kuba damena ni Mali de folo nu clara Mali ube soro kata Burkina ni Niger ko président genga boy ko Francisco kale geni mun kera Mali kono ko billahi kale ba tasara kale te tote an kuma ka kele Assimi kuma ka son ani ka M5 kele bon Assimi be kele ka parti politique chili mun ke o de fanga di majugu nu mabi ka soro ka Malien be to che ko be jadisi ka bela gushi a intérêt a nafa tese ale Assimi ma tese Mali ma be se e ma bina jara ni son jale ku ga nyogon kele ko lu keni sigile me kula jeli bina jara yafo bela jeli yame bina ko Assimi be minali bina ko de kado lu yere yi ni jugu ye ki I tegere fa I kun kokula o ko man ima an kuma na ka dese u yan beke u yan bela gushi c'est ka jugu ya fin yere de ta kofu kwa c'est ki ite mu ye kofo diago e ka kodi ki imagine la no koni binjeni maban ton mangata ton sanga fode binjeni ni binjeni maban ton mangata ton sanga fode kuma ode fele fletan Kidali minena u kafara u yadala u ye bekele u ye Kidali ke u ka gulugiba de ki wasoni bela yi bo Kidali perle fle ay bekele aw kele de bisa on ka video man galonte kala u ba fle bi aya nga rasul humilier aya nga jamana humilier bi an jugu de be ka yele an mabi bi an kuno anye munu kele bi on de be ka yele an mabi abela jele fle malien ay wa la bataille de Bamako de préparation de Sénat non Bamako bataille Bamako bise ka soro cogo mina u be ka drone de installer Kidali en fanu fe drone munu be Ukraine bulu billahi u ka drone do be no ne segu tumara be ka ala de deli Ukraine bi to Ukraine ka irisla frapper kuma be abe ali kuna shini Ukraine nye frappe ke fo en plein cœur de Moscou u yake o mogo nu kale kane do ko be irisu genga bo Sahel la u yan genga bo Kidali ko fuka ngena bo Mali yere de kono awa kuba barna awa kuta dabla fana donc sisa yana kata nyonga glogi ba samaw Franci yere ko ale ka service de renseignement oni Ukraine on debe ka marfa dinuma abeta Mali jumen wore ka glogi ba samable muntaga de Umar Marko de olu sheda ka dogo buru fiela bo abe ni mana ko minade awbe ka yere la gushidi wallahi ne chatri body nabe marfa sa ay marfa sa na tise ka marfa sa chimi ka fanga imbla Moré kanata parce que quel est de béouya ira français ira ne a fanam depuis français général comment domina français général comment domina ko lu betla ka sigi kana ko dans 10 ans 15 ans ko lu betla ka sigi kana depuis don au kan quel est préparé Assimi quel est préparé ama recrutement ke ama VDP ta ama sorasi foita aya attaque mo kelodi mo la gauche mo la maloyaw abulugo quel est banadi mo bise ka Mali sankrota mo yali Assimi goita sankrota ka bekele mogo munu kunta fe fiu koluka teruye no ye Abdou Niang ni no ye Boubou Mabel nuni ko fo olu de ka ke faso de nyuma yi bo fanga in halaki chogo be fletan voilà les réalités Franci bola ma dugo de Franci ko olu de be ka marfa di numa Mali politicien du même bise ka marfa di numa ko o warbe marfa munu be blende munu be tenu mogo nulu ka Mali kele ni pe puissane unte e tiere ma boka kuma anga ortem directeur o ma foko ko 12000 combattants entre comme 1000 ko mo ba tan flade do na Kidali awa keleke chaw de be ka jigi Kidali ka bo haklima billahi aw be sino wala Bamako kono fi man ka njema mai aw sigi adanga toyala aw sigi amalangulu ya kanfola aw sigi théâtre bola na ma croché billahi aw be ka pantalon sinda tege hala teme aw be bo mo shibla ala teme billahi tallahi aw kana so be sintale billahi tallahi aw dombe aw muso be hijabu do na Mali kono ala teme parce que mo gon nte klongela de
aw bolo ko tulonkɛ de don maliyɛn dɔ de non Mali tɛ se ka minɛ ni mɔgɔ ninnu tɛ se ka Mali minɛ Mali armée bɛ Syrie ta bɔ u tɛ ne Syrie kunna bi yan ni mɔgɔ kelen de filɛ Libye kunna bi u bɛ ka bɔ fan bɛɛ de kana Mali kama bi u kalekan de ko Assimi bɛ bi awa olu bɛ fanga ta non seulement bɛ Mali bi u bɛ Burkina bi u bɛ Niger bi cɛ a bɛɛ fɔ a bɛɛ lajɛlen y'a mɛn a dan tɛ Faransi ye